CEDEAO chef d'état-major farala ɲɔgɔn kan ka réunion dɔ kɛ Ghana dugukolo kan bi alamisa utukalo tile 17. Komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na, CEDEAO y'i dan tigɛ Niger autorité ye siɲɛ caman ko n'u ma Bazoum bila a ka continuer a ka président fɛ k'u bɛ intervention militaire kɛ contre Niger. N'o de ye k'u ka kɛlɛcɛw bila ka taa Niger jamana kan ka taa Bazoum minɛ jagosa mugu ani fanga la. Réunion daminɛ la, Nigeria chef d'état-major y'a jira a ka kuma daminɛ la k'a fɔ ko réunion sigikun tɛ intervention militaire dɔrɔn ye Niger jamana kan. Ko réunion sigikun ye ka fura sɔrɔ Niger situation in na min bɛna ni bɛn ani basigi ye cogoya min na. CEDEAO ko u bɛ intervention militaire kɛ o n'a ta bɛɛ u kɛmɛ don ka sigikafɔ ɲini Niger autoritéw fɛ. An b'a yira aw la k'a fɔ ko CEDEAO ni Union africaine yɛrɛ ma bɛn fɔla Niger situation na. CEDEAO mɔgɔw ni Union africaine mɔgɔw ka rencontre la, Union africaine y'a jira ko olu ma sɔn intervention militaire ma Niger. U ka rencontre kun cɛla k'a sɔrɔ u ma bɛn décision kelen kan. Ni CEDEAO mɔgɔw ye intervention militaire kɛ Niger k'a sɔrɔ Union africaine mɔgɔw ma jɛn n'a ye, Union africaine mɔgɔw fana b'u sen don kɛlɛ in na. N'o kɛra kɛlɛ in a bɛ kɛ guerre internationale ye, n'o kɛra an bɛɛ lajɛlen b'an yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ in na. An bɛ Ala deli Ala kana se o niveau ma. Wa fana ni ko ye Niger président kɔrɔ sɔrɔ Mohamed Bazoum, OTAN fana b'i sen don kɛlɛ in na sous prétexte que u ye président minɛ ni ka bɔ a ka fanga la ni ka tila k'a maltraiter. O dun n'o kɛra o ye n'a kɛlen de y'a tɔ la. An bɛ Ala deli Ala kana se o niveau ma. N'i ye mɔgɔ kura de ye i bɛ se k'i abonné walasa an ka video nataw kana na fɔ i kɔ cogoya min na. Ni video in diyara i ye i bɛ se ka like ka tila ka partager. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.